Ani bikle mana mana. An clé boakara. Boakara ni clé. Eh boakara qui ni clé? Eh. Asa ne afi mu ne kuro de mai we wo de be ne kuro la. Ah? Mu ne be fom na. Eh mais ngana nyam kila. Ngani fo nyam ne kila. Ni mo yi fo silamela bi mo lam neke. Ibi songa silamela go goida kono. Eh ça pour le mané kafiri de. Eh kafiri. Ame kalo mi ne ba kalo do yoro. Kalo. Na mi sungolo kalo le to galama. Oh. Oh ma kala. Bo ale kala bantiala. O do encore ne ma fo woni sungolo do na ya to ka burumusu do. Ma fi ya to ka ijabu sira. Sungolo burumsi do jago ya dia. Jago sate. Est-ce que jago ya? Bote ma bonya woro. Ya ijado na ijato bonti lamne. Yete ma bonya woro. No mi genga bon lancer la re. Foli kon nga jugu lamne baliama. E ka ta bonya woro ben. Yere pe. Pere te kuna ere bi kile mo ko tolo la mo bonya woro. No, ni be. Aja. Aja. Na. Na. Nanu kuri ni fe. Nyame. No. Boagara. Ega ne wele ko ne ka kurun ta kana. O ka di fiyo. Akwan ka ne la egi sigi ben. Iti. Ya gese kana do nye kono. Aja. Yoro glacier yɛrɛ bɛ fo mugan a ka ca n'o yɛrɛ sisan yɔrɔ. Glacier yɛrɛ tɛ se ka san. N'i y'a mɛn i bɛ glace san i ɲɛ b'a la de. Bon i ɲɛ b'a la. Aja i sɛgɛnnen don dɛ. Mun e kelen de bɛ du in baara bɛɛ kɛ Aja. N'a fɔra ko e denmuso o min yɛrɛ kan ka e dɛmɛ baara la o bɛ tile bɛɛ b'a yala la k'ale taara ekɔli la. Boakara i ye wele min na i tɛ n wele kun fɔ n ye n ka taga n ka ci la. I fana sa m'a f'i ye sa. A bɔn tiɲɛ la ne fɛ ka muso filanan ta. Komu? E komu? E yɛrɛ k'a lajɛ sa Aja. Ni sunkalo bɛ ka mɔgɔ bɛ ka sɛgɛn sun na cogoya min na tile ka farin n'aw tun ye mɔgɔ fila ye sisan e dɔgɔmuso tun tɛna ne sen digi ka to ka jiniw bɔ ne kunkolo kan e tun tɛna tobili kɛ o la e yɛrɛ tɛna lafiya. I fana sa. A kumaden banna ne yɛrɛ hakili la e ne wele kuma sɛbɛ de la jɛ e ne wele ne la n'i tɛ wara dɔn i b'a ta kuma. Ala tɛ kuma sɛbɛ wa? Ne ye lamɛn dɛ. Ta dɛ ta. A ne kɔni fana tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ. San wɛrɛ sunkalo kɔni m'a sɔrɔ i dɔgɔmuso bɛ yan. Barisa ne ye silamɛ ɲuman de. Lɛ. Silamɛ yɛrɛ de m'a fɔ k'an ka sunkalo kalo bɛɛ sɔn wa? An ka ji minɔgɔ ani dumuni an k'o muɲu. An b'o muɲu silamɛya de fana k'an ka muso ta fo 4. Ne bɛ k'a ta silamɛya de kama koyi. Sɔn ne yɛrɛ kɔni tɛ ne bɛ se ka to ni kelen o. Silamɛya de y'a fɔ wa ne bɛ silamɛya bato barisa ne ye silamɛ de. Aja. A to yen. Aja. Komi ne yɛrɛ Boakara. Ɛri bɛ ka sera ne ɲɛ bɛ ka commencer ka tugutugu a yɛrɛ ma dɛ dumuni ma mɔn. Dumuni i tɛ taa ko ne dɔgɔnin ka tobili kɛ ka d'i ma. I jɔ n tɛ manamana ko la dɛ i tulo bɛ na. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni.